Ame tenela bi Desember kalo tile 16 2019 san an balimaw aw bisimila Malek ci don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni minnu b'an bolo ka da o kulo kan o dɔ ye ka fɔ bi karamɔgɔw taara tile 5 baarabila la. A yirala ka fɔ kabini Novembre kalo kɔnɔna la karamɔgɔw ka lafasalitɔn ye baarabila sɛbɛn bila an ka jamana kuntigiw fɛ yen. U y'a yira ka fɔ olu ka laɲini saba minnu bɛ yen nɔ n'u ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma se ka bɛnkan sɔrɔ o la ko ni bi sera ka sɔrɔ bɛnkan ma sɔrɔ o la halisa k'olu bɛ baarabila daminɛ. O hukumu kɔnɔna la u ka ni tile 5 baarabila in a bɛna daminɛ bi la Desembre kalo tile 16 ka taga bila juma la Desembre kalo tile 20 n'o kan ka bɛn heure 120 ma. Karamɔgɔw ka lafasalitɔn y'a yira hali bi k'a fɔ ko ni nin baarabila in kuncɛra ka sɔrɔ olu ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma bɛnkan sɔrɔ ko fɛn min ye janvier kalo tile 6 ye olu bɛ baarabila in lakurakuraya tuguni. U y'a yira k'a fɔ olu tɛna sɛgɛn ko wa k'u tɛ ɲina ko wa u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka hakɛw ko jamana ɲɛmɔgɔw k'o d'u ma. Hali bi kalanko hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Desembre kalo tile 10 AM kamalen dɔ kɔni taara marifa ci san lycée dɔ kɔnɔna la. Kibaruya minnu sera ma o ko la o y'a yira k'a fɔ Desembre kalo tile 10 kɔnɔna la n'o bɛnna arabadon ma kamalen dɔ de kɔni ɲɛsin san lycée dɔ ma n'u b'a fɔ o ma ko Yakuba Tarawele. A yirala k'a fɔ ni lycée in mɔgɔw yɛrɛ kɔni tun b'u ka kalo jateminɛ de la n'u b'a fɔ o ma ko composition. Ni kamalenin kɔni dolen ni ekɔliso kofɔlen in kɔnɔna la k'a y'i ɲɛsin kilasi dɔ ma. Ni kamalenin yɛrɛ kɔni donnen ni ekɔliso in kɔnɔna la k'a y'i ɲɛsin kilasi dɔ de ma ni k'i kanto o karamɔgɔ ma k'a k'a to ale ka don ka kuma kalandenw fɛ. Karamɔgɔ in kɔni ban ka d'a kan ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ composition na o de kɔni digira cɛnin na ni a y'a ko ni dusu ta ka marifa kɔni ci sanfɛ. Ni marifa ci in de kɔni kɛra sababu ye ni ekɔliden ninnu yɛrɛ bɛɛ kɔni bolila. A yirala k'a fɔ mɔgɔ ma bana nin ko in na ko nka jatigɛ kɔni barika bonyana kosɛbɛ. O kama san ekɔli mɛtiri olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ taga baarabila la ko fo wale in kɛbaga n'o ye kamalenin ye n'ale y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ k'a bɛ ka nin wale in kɛ ni Segu AM mɔgɔw de kɔni tɔgɔ ye k'a ka minɛ ni ka ɲangi a ka kɛwale la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da o kulo kan o ye k'a fɔ an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama olu y'a yira k'a fɔ bi Desembre kalo tile 16 olu bɛna fɛn ɲɛnɛmani faga boloda Bamakɔ kin bɛɛ la. A bɛ wagati damadɔ bɔ bana kirikara dɔw bɛ ka ye an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ sayi nɛrɛmugulama ale ni dengue. A yirala k'a fɔ ni bana nin sababu tɛ dɔwɛrɛ ye ko soso ɲinɛ toto ani fɛn wɛrɛ caman. O kama an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna Bamakɔ kin 6 bɛɛ kɔni fiyɛ walasa fɛn min ye nin fɛn ɲɛnɛmani ninnu ye ni ka se k'a dankari olu la. Ni fiyɛli yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ bi Desembre kalo tile 16 fo ka taa se kuma min ma. Kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ nin fɛn minnu kɔni fiyɛtɔ filɛ nin ye k'a tɛ fosi kɛ adamaden na ko nka fɛn min ye fɛn ɲɛnɛmani ninnu ye a bɛ dankari kɛ olu de dɔrɔn na. Kangarida la u y'a yira k'a fɔ fɛn ɲɛnɛmani minnu mana sa ni fiyɛli in senfɛ i n'a fɔ totow n'a ɲɔgɔnnaw kan ka n'u dun sabula u bɛ se k'a dankari kɛ an ka adamadenya la. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ kunun fɛn min y'an ka président kɔrɔ ye n'o ye Amadu Tumani Ture ni bɛɛ b'a dɔn ATT la ale n'a muso kɔni ɲuman seginna ka na Mali la. Kabini 2012 san kɔnɔna la Amadu Tumani Ture n'ale ye président kɔrɔ ye ale n'a ka denbaya kɔni kun sigilen don Sénégal. Kumaɲɔgɔnyaw ni yafadeli kun kɛlen kɔfɛ ni mɔgɔ kofɔlen kɔni kun seginna ka na bɔ Mali la yan nɔ nka a kun ma na sigili kama. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kunun Desembre kalo tile 15 kɔnɔna la a n'a muso Lɔbɔ u kɔni ɲuman sera Bamakɔ. O kama u ka kumaw la u y'a yira k'a fɔ Zeyina kɔni ni y'u seginnen de ye badabada ni ka n'u sigi u faso la. Kumakan laban na ATT n'a ka denbaya u y'a yira k'a fɔ olu bɛ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ u ka jatigi ɲumanya an'u ka dunanadonna. An balimaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.